ke manyisi kana mautu no de kudisi wila wajib arami tonyoli ni ngatu ngarabawi fala fawne balma nyumon ke jamana maralay to bela polo ni kala mere ngora arjine kono kuma da taala ala imana kala ministry yoron kila baka hake na kana ka fo kono tonyo ko boli ba fo ni waya kala cheki ni de muso kele ma do kono kona kono o klin ngaite dorme muso tonyo ka hakemini dew mi bo muso son abe to fuge chaw chaw kato sini nyamina jobara de mama baw aw son chama be filini diun ka chale chenya din to cheke ni shale wamma shita do ich sube daga das kada hejila antan to wani kalam musoye akala mun bola ilaw akala barade um bibulo ikini barade ambaye buram son buram illa Allah fona so ngene mala mi woni de
ate foi fo ban ngora te ka jahiliya ka chini gati dima kuni bulu abinke de la nyini inne wallahi shina bis ba mina dondoni wa ngata to wallahi génération taw shugula la blaga chambre kono wakati mina ni eche la to fene ngadi tiko kala ma ba ke machine ba ka hak la sigi nyogo wi angana nyogon to doma demisenu mi ka kuma bini kanto ngaw kala jebi sigiyon ko be tugo jume be anteni tuwaye farafiyan fene talino kanto ni mami kala kibi sigiyon to ejija kana sade no te ni salama sigi ima sayanya sigi na kala ka fo an son chama be an fobulu on ne koroke bawe ay ni na dogonu na de ni fatayana bange bawo tayana koroke bawo bi dali mi ge chenka ali kebe badi de siga shifu itola demisen son chama me bita soro abe na nyene me ko na ba mere ka vokale fa ko ina folotigi wa fatala ka doto ha ngakala to jume ani yoro kala to jume koroke wi daka wa he e bolo ko demisen uta kalama ali kebe ba iba dama wa mun fene be ka fo an dogonu wi an anjija an fawo ya an kalan ko dola an nasoro la da nyumo bala ka tunu o jume o de modani ma fa fatula walma ma ba fatula ni ba fatula ka koromso tibolo ibika abi e ka kode sa bamso fatula ka koromso nebe bayata fa fatula ka koroke ba tibolo dogno be munjati sa fa fatula nga koroke ban nebe fayata ulla da koromu banga jamana ko ngol la sigisa koroke o ke dognu don dognu ye dognu fene ke koroke don korowe ngananya sigi tonolu kan nyogon ka hake duka ama sayanya sigi de ado fene jime ni kala commerçant i kolosi de ibe ferekela caman sɔrɔ kare kɔnɔ wallahi ma ba biduru walima ka cɛni o ka sukaro kilo juru ba a ka sukaro olu ka sukaro kilo juru ba bɛɛ la n yɛrɛ kabako dɔ ɲɛ la n'o bɛ jɛgɛ ba jɛgɛ sugu dɔ bɛ n'o b'o feere o b'a ni gilasi de feere ɲɔgɔn fɛ ni ko gilasi puwa tɛ ta wala wa a bɛ min foroba tɔɲɔli ko an yɛrɛ de sigilen don o kan a b'a la ka fɛn suma a b'a k'i suɲɛ e yɛrɛ b'a dɔn k'a bɛ k'i suɲɛ min kɛ se ka kuma lemuru feerela b'a la kɛlɛ ko ni lemuru carton san i bɛna sɔrɔ a dugumala bɛɛ ye lemuru tiɲɛnen o bɛ sanfɛla de kɛ ɲuman ye ko fana b'i kanto ko carton min bɛ na o ma ten n'i ye charbon bɔrɔ san i bɛna sɔrɔ a dugumala bɛɛ ye mun ye a bɛɛ ye mugumugu charbon bɛ sa ala tɛ tile damadama kɛ a bɛ ban wa min bɛ ka don bɔrɔ kɔnɔ a b'a dɔn n'a fɔra ko an sanni feere kɔnɔ an taara ni tɔɲɔli sugu kɛ hali kɛ machine e bɛ na sigi bɔ min o de kama n'i bɛ tan i tɛ ka alikɛma labɛn dɛ a dɔ fana ye jumɛn bagan misɛnninw mun b'an bolo so kɔnɔ n'a fɔra k'i kana kɛ tɔɲɔlikɛla ye kana kɛ tɔɲɔlikɛla ye ni adamadenw cɛ o dɔrɔn tɛ dɛ hali baganw maa joli la i ka faliw kɛra sababu ka accident jugu lase maaw ma
ma jol jol le ka baw kala sabani ka maw mago sa ma jol jol le ka mishu kala sabani ka maw ka sumaw che an gono ko nun ko rube blatene wa na tigi ma yafa alike machine abe sigi o de kamala kala sigi to la dunna abe kando seba ma atadruna mal muflis o be tegala ngolo ndo wa seba wi kando ko de mai mami ni warta bulu sanuta bulu ala kala ko tede mami mina alike ma ke kene kan sarabay ni baraji bay nga aga bago yeni tonyo nga ayeni nini nga ayeni mbogo ayeni ruku ay shorofa minenna ayeni tonyo olu bere bina ko ka hakemine tobeto kan do be o ka hakemine fo cheka sarab be bampew albisa jurumatigu joleno kala be so sanga jurumatigu ga jurumi mineni ko bla kuna beta jahannama kono o be kom nanga ngere koloshi ado fene jume a wolon flana o de anganji nam aduruna o de anganji tugo bela jinina angan yoroma janga bo dugu barawma muye bara juguyi ma son chama me ni ay kene ka biki kono ka nga fuka ke do ke tilma comportement na ka ko kai ngai bina so dugu na flanga fodu mfa ya baro boye ko chokoroba do kunkela atebo misiri kono nga fatule abeda glamin ka chebon kono glanka den kashikane commencer la ka bo glan jukoro kabini muso tika sika siborte fo muso nana anyenyini munedo muso te ya kashikan tika ba muso tala jenyo gelen fe ka afuko kina laje on nale ko nana o e glan koroto nyabala jokurundo de dale mo be kashila ngani ay bolo ka fasla me ba e ba ga jona ba ki yere de la wo dogon barasugo ki to ka ala tilla man ko nyman di ma fiu foni tubila le wolu dogon bara mi be ambulo dabi tado jogo kolo mi be ni ba ka yere ba ko ni jogo kolo yi tubi ka wala kana son fiu ka to aka kada ka itado sayabi ni mai wakati mina aduruna naam aworona jime soro misi kala ka yafa soro no ye mami ka hakilnai abe mawka kilo tige ya ate mawka kilo tige ne beta vajimas nanna wala sa misi kala ka jen soro no ye mawka hakilnai abe mawtonyo ate mawtonyo ni be don kokola iji atuya bela jenina e ka hamina belebele ba keke misi kala ka jen soro wallahi ni muso beya bla ikuna ambalaka beya bla ikuna ne fle furu min kono ni bene se alaka jema ni bene se alaka yafama ibi chetonyo ni chefene beyo bla ikuna ibi muso tonyo ita tonyo awolon flana juma na laba ange duwo chaya alaka laban ko nyumandi ama saya mi me na silino ka ambema kono alaka saya ni se amma situgo nyumana na bi sama domina o ka so ala jelindu ama o ka so ala ya falindu ama wallahi bekini duwo ki tagalay alaka laban ko nyumandi ama hadisa do be ala kira ala ka ni hakili jigina hadisa na fi jabe tige o ma do be barake ka bo barara baranyman dai atai fa be ke foitani arjina nyonje fona kala kes nongo nyankele abe balangoro ka ko jugu damina ngora abta jahannama kono ko dugule no ambenye de wana beti ange maw burujali toy angan dogodo angirela ange maw korfoli toy angan dogodo angirela niya donta niya bota ay maw toy iki dogodo yirela e ka kaburu sigi yere de e ka arjina kono sigi yere de na kala dumi ala kan kisho mo fere yere de ngai bina salamu be joni mawdi on jorole no ni mawdi ni kanyine an yere ko kuma sigida laba o de an fle ka ladil kan fen foni fen nani be ni mi haklito ola ki yere koloshi ka boma sabe chui ka so fuiti bulu o fen folo jime o de ninku adama din son chama ninku tenyali nyamarali ke nyumana seni flani aka goni de cheke wuli fajir da fe nenen wakati ka da fajir la ka no ha ori ko ne ba nyini ala fe islame che fe o fe be na ti ta fajir la na ka fajir la taqabbal ya juya musudi ala ke horom muso wara no ga yimi ma ta fajir la ya rabbi na sura yara da be chen yara de la o ka ko se do wara kan ko yo che hade de seni be wole ngoro dor la foite la bi jomi ibi jo almam kofe che nyini yoro kan ke misri kon la de seli wakati la ha che nyini yoro kan ke wa ningu ni ma digi baranyu man kala sika ke wa kabako do baranyu man kuma la keli ka gele ningu kan ngani ningu diga la ngoro ni yere man ke ngoro ti sika lafia
an ba dɔw bɛ a tɛ sɔn ka bɔ fiyewu ka taa ka activité la f'a ka walaha seli an fa dɔw bɛ a tɛ sɔn ka bɔ fiyewu ka taa ka activité la f'a ka a niyɔrɔ ye niyɔrɔ min sigilen b'a bolo kuranɛ la f'a k'o kalan a k'a ka sɔgɔmada dugawu kɛ a bɛ walaha seli ka sɔrɔ ka bɔ n'a m'o kɛ don min na dɔrɔn a bɛ kɛ i b'a fɔ bana b'a la maa dɔw bɛ tellement u digilen don misiri la seli la n'o ma farida di don min na misiri kɔnɔ a bɛ kɛ i b'a fɔ bana b'o la an k'an janto an ni na n'i m'i janto i ni na saya bɛna i ma ka sɔrɔ i m'a labɛn an k'an janto fɛn jumɛn na tugun n'an m'an janto la saya bɛna ma ka sɔrɔ an m'a labɛn o de ye an adamaden ɲɔgɔnw anw ka jɛ caman tɛ ala ko jɛ bi dɛ jɛ caman tɛ ala ko jɛ bi o de kama maa o maa baara ye gɛrɛnsigiba ye n'i m'i janto i nɛ la i bɛ na alikiyama ka sɔrɔ foyi t'i bolo bɛɛ kɛra maakɔrɔfɔla bɛɛ kɔnɔman don mun b'a kɔnɔ walikow dɔrɔn fo ala hinɛna min na wa e dun tɛ maa si kɔrɔfɔ f'a k'a sɔrɔ i y'a ka hakɛ dɔ minɛ alikiyama b'a lasegin o bɛ ko min na an t'an nɛn kɔlɔsi dɔw bɛ aw sigilen bɛ to gɛrɛn na kɔrɔ e ma fa kɛrɛsɛ yan cɛ ni mobili masina de b'a bolo ka sɔrɔ a tɛ baara la o cɛ i jɔ mɔgɔ bɛ n'u ka baara don mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn ni dɔrɔn ko affaire i m'a ye ko min b'a ɲɛsira ko min t'a ɲɛsira a da de b'o la kalankala wa k'i to nin na i ka seli n'i ka sun a bɛ taa di maaw ma sini an k'an janto an adamaden ɲɔgɔn na maa o maa ka jɛɲɔgɔnya b'a je ka arijinɛ kan i séparé ka bɔ a la maa o maa ka jɛɲɔgɔnya b'i ka kaburuko tiɲɛ i séparé ka bɔ a la maa o maa ka jɛɲɔgɔnya b'a to i ka alikiyama bɛ tiɲɛ a bɔ i ka vie la a dɔ fana ye jumɛn n'an m'an janto o la o b'an ka alikiyama tiɲɛ o de ye diɲɛ ye an k'an janto diɲɛ la dɛ diɲɛ bɛ maa sɔn caman maransa wa fɛn o fɛn ni den bɛ a bolo a bɛɛ bɛ ɲini a den na fo n'a kɛra diɲɛ ye ni diɲɛ y'i bolo bɔ a den na a cɛ ka jugu aw ka kɔlɔsi ni san 5 laban na bani dɔnkilidala tɔgɔtigiba joli bɛ ni kafiribaw kun don n'o nana fatu i bɛna sɔrɔ a dɔw ye minɛ sugu bɛɛ sɔrɔ nafa jumɛn b'a la bi o tile kelen min tɛ turu ala ye wa o fatula âge fɛnɛ la âge min b'a la k'a fɔ i kun t'i miiri yɛrɛ k'a fɔ k'a dɔw bɛ sa o âge la aw b'o tɔgɔ mɛn tuguni wa an bɛ se ka min kɛ dɔrɔn fo n'an y'o photo k'an ka sotaramaw kan ani porte clés ni fɛnw na nka a ye min kɛ o de b'a ye kaburu kɔnɔ a nana n'a laban o de ye sitana ye n'an an k'an janto sitana an ka sitana kɔlɔsi sitana de bɛ kɛ sababu ye ka adamaden sɔn caman kumandiyani ka bɔ alikiyama ɲɛsigili ma wa ninnu fɛn min filɛ nin n'o de ye nin fɛn naani min filɛ n'an filɛ k'a fɔ maa o maa n'i ye i yɛrɛ kɔlɔsi ka bɔ sitana ma k'ala deli a k'i kisi sitana tɔɔrɔ ma ala bɛ a nɔgɔya i bɛ kisi ka bɔ nin ma sitana bɛna ka jɛma siri adamaden ɲɛkɔrɔ k'a kɛ i b'a fɔ i tɛ sa k'i yɛrɛ i laɲinɛ saya kɔ k'i laɲinɛ alikiyama ɲɛsigili kɔ k'i laɲinɛ ala yafama deli kɔ ni dɔw bɛ jurumi 12 a bɛ to ka na fɔ a tulo kɔrɔ non i bɛna tubi sa cɛ i ka ja kɛ sa ni waritigi don cɛ i ka ja kɛ sa i ja kɛ sa n'i kɔrɔla i tɛna se ka ja kɛ a b'olu fɔ f'a ɲɛna f'a bɛ k'a kɔnɔ k'a fɔ k'ale bɛna sijan sɔrɔ a bɛ bali min na kɔrɔ saya bɛna ma 20 ans 25 ans ala k'an kisi sitana tɔɔrɔya ma ala k'an kisi sitana tɔɔrɔya ma an bɔra ka kuma minnu fɔ nin ya rabbi ala ka kɛ kuma minnu bɛ kɛ seereya an ye kan don arijinɛ kɔnɔ ala kana kɛ seereya an kan k'an na tasuma kɔnɔ ala kana kɛ bilasirali maaw b'a mɛn ni k'o yɛrɛ nafa ni a ye après bilasiralikɛbaga yɛrɛ bɛ taa tasuma kɔnɔ ala kana ta ko ye ala ka dɔnni hɛrɛlama barikama sanuma caman di an ma ala kana yɛrɛ yira dɔnniya di an ma ala kana tɔgɔ ɲini dɔnniya di an ma ala kana majamu ɲini dɔnniya di an ma ala kana kaba yɛrɛla dɔnniya di an ma ala ka dɔnni hɛrɛlama barikama sanuma caman di an ma an bɛ ala bato dɔnniya min kan ni ka laban jannatul firdaus kɔnɔ an bɛ ala bato dɔnniya min kan n'an bɛ kɔrɔta sɔrɔ a la ala Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ ala k'an kisi dɔnniya ma dɔnniya min bɛ kɛ an ye seereya ye ni k'an na taa tasuma kɔnɔ ala k'an kisi o ma ala kɛ maaw kanali sababu bɔ an na ka sɔrɔ an yɛrɛ sabatilen don kana ɲuman kan ala kɛ maa miliyari kanali sababu bɔ an na ka sɔrɔ an yɛrɛ sabatilen don a kan ala kana maa si ta tasuma kɔnɔ an sababu la ala kana maa si ta tasuma kɔnɔ an sababu la ala kana ye an yɛrɛ t'a kɔnɔ an mana hɛrɛ fɛn o fɛn kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ala k'an minɛ ye ala k'an minɛ ye k'a nɔgɔya an ka kɛ ala subhanahu wa ta'ala dɔrɔn pe kama ni ka tila ka ala kɛra ladege a kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam an mana baara ɲuman fɛn o fɛn kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ maa o maa n'o ka nɛɛma misigala zarati bɛ an kan ala ka hɛrɛ dɔ fɛnɛ lase o ma ala ka hɛrɛ dɔ lase o ma o la belebele ye an bangebagaw ye ala ka hɛrɛ lase o ma o la belebele ye an karamɔgɔ ye ala ka hɛrɛ lase o ma o la belebele ye maaw ye mun kɛlen don k'an kanu ala kama n'an kɛlen don k'o kanu ala kama ala kana an kɛ fitiriwale maa si ma maa o maa n'a ka nɛɛma misigala zarati bɛ an kan maa o maa n'a ka nɛɛma misigala zarati bɛ an kan ala kana an kɛ fitiriwale a si ma ala kana an kɛ fitiriwale a si ma ala kɛ labanko ɲuman di an ma hali bi k'an ka jamana suma fitina mun b'a kɔnɔ ni ka jamana kisi ni ka bɔ a ma ni ka jamana suma ya
rabbi ala kana suma anniu ka ala kana suma nanui ala kana suma nanui mun bala ka folu fatula ka bambal muslimu ala ke hinola ka yafako maka gangunal koy ala ke hinan bayra la nanga musoro bala ka hinala ka yafaka maka gangunal kay ka arjine firdausi no gay kan yare benya yana ta dunce subhanakallahu hamdik shalla la ilaha illa ant astaghfiruka wa natubu ilayk.